Kɛnɛ kan. Kosɛbɛ. Grand Gejulu Kamara, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn. Bɛɛ b'a mɛn. Tile tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔn. Tiɲɛ don. Dugu ma jɛ ka ban, bilakun wɛrɛ tɛ anw na, o de ye ka boli ka kumaso in magɛn. Baara min bilalen don k'an makɔnɔ, min ye kalimu tabaw ka sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ, k'an k'a lakale. N'an dun b'a lakale, jamajɛ baara de bɛ arajo Jɛkafɔ kɔnɔ yan. Nɛgɛ karafejuru bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo, n'o ye Amɛdi Jakite ye. Kabini 5 heures du matin, e ni ale ye bali dayɛlɛ. N'o kɛra ka ban, Grand Gejulu, a tɔw de bɛ tugu la sa bugubugu fo ka taa fɔ ko nɛgɛ kaɲa gansan sera. Nin waati la, nɛgɛ kaɲa 11:30, an bɛ gɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ ni k'an da don min ye kunnafoni balan. Kunnafoni balan, Grand Gejulu, sɛbɛnnikɛlaw ka sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ, a la kumaba kumabaw, ni k'o ta k'o di lamɛnnikɛlaw ma. Lamɛnnikɛla sɛgɛnbaliw, ɲinɛbaliw, maa minnu ko ko arajo Jɛkafɔ ka d'u ye, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. K'u ni ce u yɛrɛ ye. Ala k'i sara, Grand Gejulu, Ala k'i sara. N'i y'a digilen maa min na, i ma ɲuman kɛ. N'o tɛ, dangali tɛ, nɛni tɛ, fɛn dumanba. Grand Gejulu, Ala k'an bɛɛ lajɛlen sara an ka ŋaniyaw la. Min ye arajo Jɛkafɔ officiel ani YouTube, TikTok, Grand Gejulu, a mana kɛ réseau fɛn o fɛn ye, k'o lamaga son duman ni ja duman, Amɛdi kɛmɛ k'o di Mamutu Kamara ma, ale kɛmɛ k'a sɔnni sigi o kan. Ala ka Mamutu. E ni ne, o ye alamisa o alamisa, an kɛmɛ ka sɛbɛnniw lajɛ ni k'an sɔnni sigi u kan. Bɛɛ lajɛlen wasalen b'i ta la. Kojugu. Kuma man di da kelen na. Elasi ko cogo di? Buwa Jabate. Naamu. Ko kɛlen kanbɛn ni cɛbɛn ye, anw bɛ ye a fɔ cogo, an b'a fɔ ka sɛbɛnfuraw ta ka kumaba kumaba la tɔmɔ. Alamisa, nɛgɛ ɲɛ 11:30, n'a y'o ta, o y'a sɔrɔ an y'a bɛɛ wolo k'a bɛndige mɔ, k'a ni tɛntɛn, k'an ta tɔmɔ ta tɔmɔ. Wulibali. Lamɛnjɛkulu, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, bɛɛ sigilen don ko karamɔgɔkɔrɔba ka ni kalandennin k'u na kuma sera, an bɛ sɔrɔ k'a jɛnsɛn. O ye tiɲɛ. O tuma, baara cogo filɛ. Hali Garankɛ, don ka ɲana, an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ. An ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ fɔlɔ kɛ. O kɛra. Sabu an kun nana denkunni kɛ. Hali. Denkunni forilen, an yɛrɛbakun filɛ nin ye. Sɛbɛnfura b'i bolo wa? Hali. I tɛgɛ don. Garankɛ, yanni ne bɛ n tigɛ don, Garankɛ, nin kunnafoni n'ale ye 8 mars hukumu kɔnɔna ye, Garankɛ, top étoile belebele min bɛna kɛ Libreville, Gabon, Garankɛ, n'o ye farafinna camancɛ dugu dɔ ye, min ye ko labɛnnaw ye, Garankɛ Jolo, y'u bolo mana bɔ arajo Jɛkafɔ nɔfɛ. Association des femmes étoiles n'u sigilen bɛ Gabon, Garankɛ Jolo, olu ni coordination du conseil pour la paix universelle, alu Badara Jalo, k'a yira k'a fɔ ko Jɛkafɔ de bɛ olu dɛmɛ u ka baara la, yaasa an ka jɛ ka tulon kɛ ɲɔgɔn fɛ. Garankɛ, min ye arajo Jɛkafɔ ye, i b'a ye k'a fɔ bɛn kɛra min kan, o ye Elhaji Garankɛ Julu Kamara, e de ye arajo Jɛkafɔ ka envoyé spécial ye. Ni Ala ni kira sɔnna ma, Gabɔnkaw, Gejulu Kamara bɛ sira la ka taa. O tuma, a y'a bisimila ka ɲa. Wa top étoile yɛrɛ, Garankɛ Julu, k'a bɛ kɛ Franceville, u ka saliba dɔ kɔnɔ, nɛgɛ kaɲa 16, n'o ye karidon kalo tile 12. O tuma, Garankɛ Julu, labɛnw sabatira ka ban. Arajo Jɛkafɔ ka envoyé spécial don. Nin tun ye ni ka se ka donkan kɛ. Baara ɲɛna o. Ne bɛ n tigɛ don. Min ye, ayiwa, 22 septembre, Garankɛ Julu, b'a ye k'a fɔ, ayiwa, maa min ye sɛbɛnni kɛ, o tuma, n'i y'a lajɛ 22 septembre kɔnɔ, Garankɛ Julu, o ye la rédaction. Wa la rédaction, olu bɛɛ lajɛlen fana y'a sɔrɔ ni ka bɔ primature kunnafonidiso la, k'a yira k'a fɔ ni kunnafoni a sanuma jɛlen bɔra primature kɔnɔna la. Sɛbɛnnikɛla ko, Garankɛ Julu, boli kuma dɔn ka fisa ni sen ka di. Min ye samiyɛ, ale tɔ man jan, Garankɛ Julu, sɔɔni sɔɔni ji kunnaniw bɛna bin. Kojugu. A ko min ye samiyɛ tɛmɛn'o ye, ko minnu taara k'an ka jamana sɛgɛrɛ, n'o ye jizonw ni fiɲɛw ni o n'a ɲɔgɔnna tɔw ye, Garankɛ Julu, an bɛ se k'o kunbɛn cogo min na, ko awɔ, k'a bɛ se ka kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye cakɛda dɔ sigi o ko kama, n'o ye comité interministériel ye de gestion des crises. Ni min ye masibakow nana, jɛrɛjɛkulu min bɛ wuli joona joona ni k'a bolo kɛ k'a kunbɛn kosɛbɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, Garankɛ Julu, n'i y'a mɛn k'i ka kilisi ka di, kuma dɔ la i da ye mɔsɔnyɔrɔ sɔrɔ, janko daw bɛ se ka mɔsɔnyɔrɔ sɔrɔ. Garankɛ Julu, an ka kɛnɛ k'a furan k'a jɛ tuma min na, yaasa maa tɛ laɲini kɛ dɛ, n'o de ye crise ye, n'o de ye kasara ye. Nka ni kasara tuma min na, o tuma an k'a ta ka bɔ yen. Sɛbɛnnikɛla ko, n'i y'o kasaraw lajɛ, jizon bɛ walakata ka don dugu kɔnɔ, Garankɛ Julu, a bɛ maaw ka so bin, a bɛ tiɲɛni ta ka maaw sɛgɛrɛ, maaw ka balo bɛ tiɲɛ, maaw ka bagan bɛ tiɲɛ. Wa wa kalanw yɛrɛ bɛ ka dɛsɛ ka kɛ kalanso dɔ kɔnɔ k'a sababu kɛ jizon ye. Sɛbɛnnikɛla ko min ye waati tɛmɛnenw ye, jizon ye tiɲɛni mun ta k'an ka dugu in sɛgɛrɛ ni ka tiɲɛni ta ka jamana min ye maaw bolofɛn mun sɛgɛrɛ, Garankɛ Julu, k'a ka ca fo ka damatɛmɛ. O tuma min ye transition ye, Garankɛ Julu, y'a kunbɛn ɲinan ko maa kɔni tɛ a fɔ ko kasara tɛ kɛ, sabu ko kasara k'a tɛ maa la, k'a bɛ Ala de bolo, nka k'an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ, Garankɛ Julu, min ye kasara kana kɛ. Nka ni Ala nana n'a ye ni kasara kɛra, Garankɛ Julu, a bɛ se ka kunbɛn joona cogo min na. O tuma ɲɛmɔgɔ kɛmɛ ka fɛɛrɛ tigɛ o la. Min ye primature la, premier ministre yɛrɛ, n'o ye ale jabala ye, Garankɛ Julu, ministre de welela. Min ye an ka sécurité ministre ye, Garankɛ Julu, nin ko in nunjuru tara ni ka d'ale ma, ka tila k'a yira k'a fɔ k'a musakantan tɛ. Nafolo mun labɛnna an ka foroba wagati kɔnɔ k'a tɛntɛn ni k'a labila u ka bolo kan, ni kasara nana, maaw kana to yɔli yɔli la, 4 miliyari 4 ni miliyɔn 71, o bɛ dɔɔnin bɔ dɛ. A cayara. Garankɛ Julu, sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kasaraw lajɛ k'a daminɛ an ka première région ni ka taa bila fo région laban, Garankɛ Julu, wari in ale labɛnnen bɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma. Ni maa min ka so binna, maa min bolofɛn mana tiɲɛ, maa min ka bagan mana na, Garankɛ Julu, tiɲɛni yɛrɛ da kelen mana ta ka maa min sɛgɛrɛ, nafolo in de bɛ ta ka don da fɛ, sabu a bilakun don. Sɛbɛnnikɛla ko min ye maa minnu fana kan ka tiɲɛni ninnu kunbɛn, Garankɛ Julu, n'o ye protection civile ye ka fara lakanabaaw kan, i b'a ye k'a fɔ maa minnu kan ka labɛn o baaraw la fana, hakilina tara. Min ye an ka sécurité ministre, a y'a yira k'a fɔ, Garankɛ Julu, jamana ye danaya mun ta ka d'ale kan, o tuma k'u na ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa nin ko in a laɲini bɛ se ka sabati. O tuma kasara in n'a nana, a masiba bɛ se ka bonya cogo min na n'a kɛwale yɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔna la, sabu min ye kasara ye, Garankɛ Julu, ale natɔ man ɲi wa a taatɔ man ɲi. Ɲɛ tɛ fiɲɛ ye, ni fiɲɛ bɛna fugufugufugu, jɔn seko b'o la? A b'a ka tiɲɛni kɛ, a bɛ tɛmɛ. Ni ji bɛnalen fugufugufugu, jɔn seko b'o la? A b'a ka tiɲɛni kɛ, a bɛ tɛmɛ n'a yɛrɛ ye. Tɔgɔfɔbalini, n'o ye foudre yɛrɛ ye, Garankɛ Julu, maa seko b'o la wa? N'ale ye kunkan bɔ ka ban, bɛɛ de b'i bolo di kunkolo la ni ka Ala wele. Hali dutigiya t'a la, dutigi bɛ a mankan f'a bɛ boli a muso ɲɛ. Bɛɛ bɛ Ala wele. Garankɛ Julu, min ye kasara ye, Garankɛ Julu, ale kuma fɔli de ka di da kɔnɔ n'a yɛrɛ yeɲɛna ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ, u ka bi bɔli don. Buwa Jabatɛ. Naamu. Reflet d'Afrique. Mun bɛ yen? Buwa Jabatɛ, kuma kɛra a kan. Jamana kelen bɛ ɲini ka kɛ fanga fila ye. An ka administration. Aa, ko nin kɛ mɛ kɔnɔnafili ye administrateur yɛrɛ bolo dɛ. Sige sige. I ka kuma bɛɛ la. Hali. I b'a ye an ka fonction publique a kɔnɔna la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Ba baarakɛla ka dɔ fara jɔyɔrɔ kan. Yɔrɔ fila. A bɛ taa o la. Ya ka kalan kɛ, dɔ fara n ka o bɛ o la, i y'a faamuya bɛ la a la. A tali cogoya, n'o ye ancienneté kɔrɔbayalen, o fana bɛ se ka kɛ dɔ bɛ fara jɔyɔrɔ kan. An ka sariya kisɛ o yɛrɛ de y'a fɔ. Nka Buwa, an ta in tɛ ka bɔ sariya sira fɛ. A bɛ komi anw ta ɲɛkunnajɛ, o ye anw ta ye. Anw ta in tɛ ka kɛ kanbɛn ni cɛbɛn ye. O man ɲi. O la, n'i y'a ko ta k'a lajɛ. A lajɛ. Baarakɛlaw. I tatɔ, i ni formation kɛ. Ni Ala sɔnna ma, n'i nana, jɔyɔrɔ ɲuman o kan ka di e ma. Baarakɛla min n'i mɛnna fana, jɔyɔrɔ o kan ka d'i ma. Ko sariya kisɛ k'o de ye a fɔ. Buwa Jabatɛ, maa minnu ni nin ko bɛ ka da u kan, Ala la u y'u fara ɲɔgɔn kan ka Ala wele k'olu bɛ t'u ta da fanga bɔgɔ jeninen kan. U taara bɔgɔ jeninen kan, an ka cour suprême ba yɛrɛ, olu y'a ko lajɛ, u ko ko nin ko bɛ maa minnu da la, ko k'u ta k'a bila minɛn kɔnɔ. Aa, karamɔgɔba min n'o ye secrétaire général du gouvernement ye, o tɛna k'i jɔ ten kankalanka ko k'a tɔgɔ da ko bɔlɔ kelen. O sɔn tɛ a ma fiyewu. Nin ko a kɔni kɛn bɛ ka baarakɛlaw k'u kɔnɔna fili. Ko kɔnɔna fili kojugu. Aa, ko a maa dɔw dun bɛ yen, ko n'olu bɛɛ bɛ jɔda kelenw na, ko n'olu ye nin ko sɔrɔ, ko jɔyɔrɔ olu bɛɛ bɛ classé. A filɛ dɛ. Ko tuma ko jamana kelen kɔnɔ fanga fila k'a ko bɛ ko kɛ bɛ o ye. Baarakɛla ninnu kɔni, u ko k'u t'a dɔn u b'u ko yɔrɔ min ka t'u ja yɔrɔ min, ko wala secrétaire général bɛ k'i ban nin ma, ko kasabi ko de don wa, ni kasabi de ma i wagande kɔnɔ, k'o fana tɛ tiɲɛ. A filɛ dɛ. Sige. Ko a kɔni ko a bɛ komi a ka di n ye, nin ka di n ye, nin man di n ye, k'a ko a bɛ komi a b'o binna de kɔnɔ. Ɔ, baarakɛla ninnu ko olu kɔni b'u jigi kɛ Ala ye, wele kan u b'a bila maa min ma, o de ye jamanakuntigi ye, le chef de l'État, k'o ka wuli ko k'i sen don nin ko in na, ko n'o tɛ, aa, k'olu kɔnɔ ganna dɛ. A gɛlɛyara. Sige. Sɛbɛnfura Reflet d'Afrique don, maa min tɛgɛ don Balaji Ture, ale ka sɛbɛn don. Garankɛ, maa t'i ka kini daga sigi maa wɛrɛ ka na daga nɔfɛ. Ayi. Ne bɛ n tigɛ don. I tigɛ don. Lasira nin. Maa min sɛbɛnni kɛ, o de ye dede ye. Grand Gejulu, dede ko aa, a ko min ye jigilatigɛ, jigi waro, Grand Gejulu, ko ta bɛ ka lakɔli privé tigiw sɛgɛrɛ dɛ, an ka faso Mali kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko, Grand Gejulu, san 2026, jamana gouvernement, Grand Gejulu, a taara ni ka bila minɛn min kɔnɔ, o de ye seko ani dɔnko ani kalan ye, o bɛ se ka jilaja cogo min na an ka faso Mali kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko, nka min y'o kalankɛlaw yɛrɛ ye, Grand Gejulu, ko min kan ka ta ka fɔ olu ye, min kan ka ta k'a d'olu ma, Grand Gejulu, ko ma kɛ dɛ. Ko kɔfɛsen a na kɛ n'o bilala ɲɛfɛsen ɲɛ, n'o kɛra taama bɛ fereke. Sɛbɛnnikɛla ko, Grand Gejulu, min ye jamanakuntigi, Grand Gejulu, ale de kɔni ye 2026 ye ni k'a kɛ seko ni dɔnko ni kalan yan. Grand Gejulu, janko o kuma in tɛ dɔwɛrɛ ye, kalan bɛ se ka jilajaya cogo min na, ka kalan kɛ nafa kɔnɔ, k'a kɛ wasa kɔnɔ, janko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ a la. Wa min ye seko ni dɔnko ye, min y'o kɛbaaw ye, k'olu fana lafiya u ka baara la, u ka nimisi wasa sɔrɔ. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, jamana yɛrɛ ka se ka damu sɔrɔ. Grand Gejulu, nka ko n'i y'o ko taabolo lajɛ, min ye lakɔli privé tigiw ye, n'o ye promoteurw ye, Grand Gejulu, k'olu bɔra k'u jɔ fasi k'a yira k'a fɔ ko nin ko in ye dabalibanko ye, ko min ye kalanko ye, kalan tɛ se ka k'olu kɔ. A ko san o san, min ye faso gouvernement ye, Grand Gejulu, a ka lakɔliden minnu bɛ passer, Grand Gejulu, ni ka taa secondaire la, i b'a ye k'a fɔ lakɔliso taɲa faso bolo, a bɛ dɔ d'olu de ma, n'o ye école privée ye, janko olu bɛ se ka taa kalan cogo min na. Grand Gejulu, faso b'a sara. Nka min ye faso ka kan ka min di olu lakɔli privé tigiw ma, Grand Gejulu, ko kuma in b'o de nɔfɛ. O tuma ko nafolo ko de balannen bɛ, o nafolo a bɛ ka fɔ da la, a tɛ ka ye. Grand Gejulu ko forokoni tun b'a a dogo sara la. A ko n'i ye kow taabolo lajɛ, lakɔli privé, n'i y'ale kofɔ, Grand Gejulu, i bɛ so kofɔ, so ale bɛ sara, i bɛ kuran kofɔ, i bɛ lakɔli karamɔgɔ kofɔ, i bɛ minɛnw kofɔ. Grand Gejulu, fɛn o fɛn kan ka kɛ kalan kɔnɔ, k'i b'o bɛɛ de kofɔ, wa o si musakantan tɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, Grand Gejulu, k'olu kɔni bɛ hami ni jatigɛ de la bi. Grand Gejulu, k'u t'a dɔn u b'u ko min ka t'u jami, sabu ko min ye juru kɛnɛkanda ye, o kɛn bɛ k'u laminimini, k'u lamini. Grand Gejulu, k'olu tɛ se ka bɔ. U ye baara kɛ, u sigilen bɛ k'u ka wari makɔnɔ, nin y'a san 3 ye, wa dɔ bɛ ka fara kan. Grand Gejulu ko olu sigilen bɛ k'u ka wari makɔnɔ, olu b'o sigi kɔnɔna la, olu b'o muɲu kɔnɔ. Grand Gejulu, k'olu bɛ k'a mɛn ko 2026 ko bilala min ye kalan ni seko ni dɔnko ye. O tuma k'olu ta bɛna kɛ mun ye o 2026 ko la? K'olu ta bɛna kɛ dalafɔli ye, ko n'o tɛ, ko juru minnu kɔni b'olu ni faso cɛ, 2026 ko de tun kan ka sara, ko nin y'o sara waati de ye. N'a dun ma k'a fɔ k'a bilala kalan kɔnɔ, Grand Gejulu, fɛn fɛn bɛ kalan kɔnɔ, degun kɔnɔ, k'o de tun kan ka ɲini k'o dɔn, ni k'o musakaw bɛɛ lajɛlen sara ka bɔ yen, ni ka se ka ni dusukun hami hami min bɛ yen, ni k'o ta ka bɔ yen. Grand Gejulu, min ye kɔnɔlankolon, o tɛ mankan mɛn. O tuma min kɔni ye kalanko ye, Grand Gejulu, a fan girinma bɛ école privée minnu bolo, ko n'olu dusu man d'u la, kalan bɛ kɛ cogo di? A ka gɛlɛn. Promoteur dusu man d'a la, monsieur dusu man d'a la, monsieur tɛ ka sara sɔrɔ. Grand Gejulu, ko kalan bɛ se ka di a kɛcogo lakika la cogo di? O kɔni ye ka dɔɔnin kɛ ten. Grand Gejulu, ni dɔɔnin kɛra san min bilala kalan kɔnɔ, Grand Gejulu, ko est ce que a bɛna a minɛn fa wa? Jamanakuntigi ka laɲini bɛna kɛ wa? Grand Gejulu, ko n'i ye nin ko in lajɛ, ko nin ko in tɔ kɛn bɛ Suzaniba ka kɔmɔko ye. Kɔmɔ ye Suzaniba ta ye, kɔmɔ maa bɔ k'i ka boli k'i dogo, olu ye kotigiw ye. O tuma olu ta kɛ, olu dabara kɛn bɛ kuyari kuyari, olu ni fɛn man kan. Ko kan ka kɛ wa? K'u bɛ jamanakuntigi wele, Grand Gejulu, u ka arriéré juru minnu bɛ yen, ko k'a sara u ye. U mago b'u ka nafolo la, janko ka se ka baaraw kɛ. Grand Gejulu, ko min fana kan ka f'u ye 2026 kalanko la, Grand Gejulu, k'o fana ma fɔ. K'olu kɔni tulo bɛ kumaw la k'a kɛ koma ɲaga ye. Grand Gejulu, ko fɛn ma f'olu ye, ko kan ka kɛ wa? Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ la sirani kɔnɔ, dede ale ka sɛbɛnni don. Elhaji Grand Gejulu, n bala tɔgɔ bɛ di? A ye n bala, n tɛgɛ don dɔ filɛ, n bɛ ka bɔ ni min ye, Nouvel Horizon. Mun bɛ yen? Buwa Jabate. Namu. Ala la, général Umaru Jara, kɛnɛ belebele, o kɛnɛ kɔnɔ, moto 2000, GTA ani GTI, compagnie escadron de FAMa, moto yi, ko a dir'u ma. A dira ni dikan ye dɛ, Buwa. Ka hun ɲɔ bɛ ɲɔbugu. K'o fɔ k'a d'a kan ko moto ditɔ filɛ, a dira de an ni jugu minnu bɛ ɲɔgɔn na, a y'u ɲini, u bɛ bulonda o bulonda la, a k'u o si la. O ka ɲi dɛ, sabu yɔrɔ dɔ bɛ yen, mobili tɛ se ka taa yen. Ayiwa, mototigi bɛ taa yen. Nin ko in ka ɲi dɛ. Walayi. Ɔhɔn, janko kana mɔnɛ don an na. Naamu, naamu. Wa Jabate, moto in yɛrɛ, o bugunnatigɛ jɔlen don 2000. Lieutenant Tanba Makalu, commandant de l'escadron Jama Jigi, a ye kɔrɔfɔ ta ye kuma bɛɛ a la. A ko di? Ko ni bolifɛn min dilen filɛ olu ma, tiɲɛ yɛrɛ la, k'a nana na kuma la, ko a bɛ olu ka baara o nɔgɔya wolo, u ka yaala yaala ka zɔlen da yɔrɔw la. Wa n'u ye jugu o jugu ye, u b'o kankari, k'o kɔkari, k'o kun ci, k'o da o da fara. O ka ɲi dɛ. Groupement armé O don. u ka baara ka terroriste k'u kɛlɛ, moto in dun dira ni o kan de ye. Naamu, naamu. I bɛna ye an bɛ yɔrɔ min na, bi ko jugu ninnu, n'o ye terroriste ye, ja k'u fana bɛ moto de boli k'u ka kɛlɛ k'u kɛ ni a ye. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Ɔ, ko nin dira olu ma, ko ŋɔni belebele de bɔra olu sen na. Tabarikala. Ko olu ka zɔlen da yɔrɔ la, ko nin y'o nɔgɔyalen ye, ya kuma b'a la. A filɛ dɛ. Yaasa ka juguw kɛlɛ. Moto ninnu, k'u nan'u na waati la, tiɲɛ yɛrɛ la, k'u bɛ faamaw fo. O ye tiɲɛ dɛ. N'o o kɔrɔfɔ la, k'olu ka déplacement ka taa kɛlɛ kɔni kɛ, ko nin y'o ɲalen ye, k'olu na tɛgɛrɛ fɔ u yɛrɛ ye. Colonel major Moussa Dembélé, O don. directeur adjoint de la direction des matériels, des hydrocarbures et du transport des armées, DMHTA, aa, ale fana ye kuma ta, ko nin moto 2000 k'a di olu ma, ko a bɔra jamana ka kɛsu de kɔnɔ, a musaka bɛɛ lajɛlen, ko an ma taa maa deli, Mali, an ma maa wele, Mali, an m'a fɔ crédit kɛ n kun, an y'a ta an ka kɛsu de kɔnɔ ka moto san, k'a yira ko an bɛ se, an kɛn bɛ yɛrɛya, an ka yɛrɛya b'an bolo. Fo tan. Kana a kɛlɛli, k'olu b'a kɛ ko fo ka taa se a dan na. A ye moto ninnu cogoya fɔ, ko dɔwɛrɛ tɛ, ko moto ko type super Sanili, ala la, ko bolifɛn ninnu ko y'olu de ye. Ko moto 2000 min ni a dilen filɛ nin ye, ala la, ko a bɛɛ lajɛlen bɔra, a musaka bɛɛ bɔra an yɛrɛ kun. I b'a lajɛ Buwa, an ka cɛden minnu filɛ kɛlɛ la, ko nin bɛ ŋɔni belebele de bɔ u sen na, yaasa n'u ye juguw ye fan o fan, u bɛ taa ngara da olu ɲɛ, k'u sɛbɛkɔrɔ saalo, k'u ba de bɛ walo, ka u kana tigɛ, ya kuma b'a la. Musa Dembele a ka kɔrɔfɔ la, a ko di? A ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ. Général de division O don. Umaru Jara, chef d'état-major général des armées, O don. a fana ye foliba kɛ A ko de? k'a ɲɛsin an ka sɔrɔsiw la, sɔrɔsi minnu n'olu binna, a ye dugawu kɛ u ye, ka tila ka dugawu kɛ sɔrɔsiw ye minnu man kɛnɛ, ka tila ka dugawu kɛ sɔrɔsiw ye minnu bɛ kɛnɛ kan, baara kɛko ɲuman, a fɛɛrɛ, a dabali, ka u bɛɛ lajɛlen dugawu kɛ u ye. O de la sa, a kɔni y'a yira ko bolifɛn min dilen filɛ, aa, k'u k'a minɛ ni minɛlan ye dɛ, u k'u sɛbɛkɔrɔ janto a la, k'o yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye, n'u wulila k'u bɛ taa yɔrɔ min, u ni kalama min se, u ni kalama min fana bɛ se ka sigi kuma b'a la, ka baarakɛfɛn d'i ma k'i t'a minɛ ka ɲa, aa, k'o fana ma ɲi dɛ. O la, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ninnu kan ka k'u ka, ayiwa, fɛn bɛɛ lajɛlen de, u kan ka da n'a ye ka wuli ni a ye, ya kuma b'a la, sabu u ka baarakɛminɛn. O de la sa, ni minɛn minnu sɔrɔlen filɛ, tiɲɛ yɛrɛ la, a dira minnu yɛrɛ ma, u yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara jamana yɛrɛ kɔrɔ, ya kuma b'a la. Chef suprême des armées, ko jamanakuntigi Asimi Goyita, ni yɛrɛ de y'ale ka yeko a n'a ka fɛko ye, ya kuma b'a la, an ka kɛlɛkɛcɛw, u bolo lankolon kana to, u mago bɛ fɛn min na ka kɛlɛ kɛ, k'u lakana, ko k'o ɲini k'o di, k'a dɔ de dabɔtɔ ye nin ye, sabu n'anw ni jugu minnu bɛ ɲɔgɔn na, u fana ka kɛlɛkɛla de ye moto ye, u bɛ taa ngwara da maaw ɲɛ ka kojugu kɛ u la. O tuma, ko nin bɛ kɛ sababu ye, an bɛ u gun fo a dan, ya kuma b'a la, moto ditɔ, kumakan min ni a fɔra. A filɛ dɛ. Jamanakuntigi Asimi Goyita, u ko ko a ka hakilina min filɛ nin ye, tiɲɛ yɛrɛ la, ko maa kan k'a dɛmɛ nin na, ya kuma b'a la, sabu ale de y'a yira an ka sira ko batɛmɛ sira tɛ bilen, foyi foyi, kɛlɛ kɔni an b'a kɛ fo ka taa s'a dan na, a sebaaya an b'a ta. Chef général des armées, i bɛna ye, a kɔni y'a yira ko moto k'u ye dili kɛ, u ye dɔ di, moto 180, o moto k'u y'o di dugu dɔw la, olu kɛlɛkɛcɛw ma, sabu sire bɛ o la, Banbugu ci o fana bɛ o la, ani Tata yɔrɔ dɔ fana bɛ yen, 55 u y'o di ye, ya kuma b'a la. Ayiwa, Ɲani ka taa se o ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ma, ko minnu y'u ta sɔrɔ a la ka ban. O la, général Umaru Jara, a kɔni ko ko nin fɛn min filɛ, a bɛ segin a kan, moto filɛ, a ɲɛ da juguw kan, a y'u saalo, a y'u ye bulonda o bulonda la, a y'u saalo, a kana n'u ye, ya kuma b'a la. Mago b'o de la. Kosɛbɛ. Ko a ye nin, a ma nin fɔ tubabukan na dɛ, bamanankan jɛlen. O la, Umaru Ture, Mahamani Ture, nin y'a ka sɛbɛn ye Nouvelle Horizon kɔnɔ. Garankɛ bili sanfɛ bolila ale b'a fɛrɛminɛ yɔrɔ dɔn kosɛbɛ La Sirène garankɛ maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye DD ye tuguni a ko di a ka kalimu ka di garankɛ a ko maaninfin tanuni waati garankɛ a bɛɛ lajɛlen kana to ni ka fure dalen makɔnɔ garankɛ sabu min ye sirigo saba ni kankɔrɔ meleke o bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ garankɛ an bɛ min de fɔ o de ye ala ka bɛɛ lajɛlen ta waati janya garankɛ maaw de bɛ laɲini kɛ nka ala de b'a waleya garankɛ yan'o don cɛ ko an ka ɲɔgɔn ka ɲumanyaw dɔn sa garankɛ min ye jamana yɛrɛ ye ale yɛrɛ ye wale ɲuman dɔn kɛnɛ sigi garankɛ n'o de ye médaille médaillew ye médaille n'a taara k'a di maa min ma garankɛ a bɛ komi garisigɛ ko dɔ b'a la sabu dɔw bɛ olu n'a ka kan i b'a ye k'a fɔ garisigɛ tɛna se ka sɔrɔ olu fɛ garankɛ ɲinɛ bɛ kɛ olu kɔ nka dɔw bɛ yen garankɛ olu n'a ka kan i ka da la k'a fɔ hakili bɛ jigin u la olu bɛ tila k'a sɔrɔ a ko min kɔni ye jamana ka médaille kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye denmisɛnnin jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen garankɛ k'olu fana wulila k'u kɔ fa médaille la ni k'u sigi ka jamana baarakɛlaw lajɛ maa minnu ye baarakɛlaw ye maa minnu ni médaille ka kan garankɛ yanni jamana ta cɛ walima hali jamana yɛrɛ ta kɔfɛ garankɛ k'u b'a ta k'a d'olu ma ni ka tila k'u yira diɲɛmaa na k'a yira k'a fɔ garankɛ k'u bilala jɔyɔrɔ min na k'u kɛmɛ ka jɔyɔrɔ in fa n'o ye jeune premier maaw ye sɛbɛnnikɛla ko garankɛ an ka taa sajola sajola ale ye cercle ye garankɛ cercle kurakurani min bɛ Kayi ale région fɛ sɛbɛnnikɛla ko garankɛ b'a ye k'a fɔ min ye avril kalo ale tile gale ye min ye sajola ale maison des jeunes o tuma ko sigiyɔrɔ garankɛ k'o dɛsɛra n'i y'a lajɛ kɛnɛ in bonya n'a karama a tun bɛ maa min yɛrɛ bolo o ye amadu kasoge n'ale yɛrɛ ye cercle ale préfet sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye préfet mana ye kɛnɛ min kan garankɛ k'o tɛ kɛnɛ ye o tuma ko maa tɛ to kɔ la min ye musow ye dugutigilakaw min ye denmisɛnninw ye garankɛ ko yɔrɔ kɔni kɛra dɛbɛ dɛbɛ garankɛ ko weleli tun bɛ fɛn min kan o de ye min ye sajola ale mɛri ye komini a kalifalen bɛ maa min na garankɛ k'a y'a sigikun dɔn o tuma ko baara min tara k'a d'a ma n'o ye PDSEC ye garankɛ ko maaninfin dan y'i se ye a y'a seko n'a damayira kɛ a ye min kɛ dugu kɔnɔ garankɛ ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ sabu fɛn min wulila kɛlɛ o fɔcogo ɲuman bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye tumani danbɛlɛ ye n'ale ye komini mɛri ye a ko kabini danna tara ka da tumani kan garankɛ b'a ye k'a fɔ k'a n'a ka conseil min ye maa 26 i b'a ye k'a fɔ k'u y'u seko n'u damayira kɛ garankɛ fɛn minnu tun kan ka kɛ min ye dugudenw sigilen bɛ ka fɛn minnu makɔnɔ o tuma k'u ye caman k'o la association des jeunes premiers garankɛ a ɲɛmaaba n'o ye lasinɛ jara ye lasinɛ jara ko k'o tuma ko dugu tɛ janya olu ka taali ma yɔrɔ tɛ dɔgɔ olu ka taali ma garankɛ k'olu sigilen bɛ dugu kɔnɔ yan o tuma k'u ɲɛ bɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na sabu k'u ka lipu bɛ baarakɛlaw bɛɛ kan min ye foroba baarakɛla kɛnyɛrɛ ye garankɛ julu k'olu ka médaille bɛ ta ka di maa min ma garankɛ k'o de ye kɛwale ɲumankɛlaw ye maa minnu bɛ yen ni jigiya bɛ ta ka da u kan maa minnu bɛ yen n'u ye danaya minɛn fa garankɛ ko a bɛ olu ni olu ni ɲɔgɔn cɛ garankɛ o tuma k'a yira k'a fɔ hali bi u ka dɔ fara u cɛsirijala kan wa maa wɛrɛ min bɛ n'a tɛ ɲuman sira kan a ka kɛ ɲumankɛla ye i ka dusu ta sɛbɛnnikɛla ko garankɛ min ye lasini jara n'ale association des jeunes premiers min kɔni ye médaille talen k'a di tumani danbɛlɛ ma garankɛ ko dɔwɛrɛ ma f'a ye koyi i ka kɛwale ɲuman o de y'a to nin ser'i ma anw ka bɔ fo bamakɔ ka na min ye sajola marabolo kɔnɔ ka na nin ta k'a di o tuma ko ni juru bɛ bɛɛ lajɛlen ye n'o ye baara ɲumankɛlaw ye k'u tɛ ɲinɛ maa kɔ garankɛ k'u sigilen bɛ ka bɛɛ lajɛ o tuma ko bɛɛ n'i ka médaille don don bɛɛ n'i ka wale ɲuman ko don don sɛbɛnnikɛla ko garankɛ julu min kɔni ye tumani danbɛlɛ ye n'ale ye sajola mɛri ye a y'a yira k'a fɔ u ye nafolo min don u ka baara kɔnɔ danna dal'u kan ka na bila bi la i b'a ye k'a fɔ min kɔni a ka ca kosɛbɛ ka da sera ka se 600 000 000 ma garankɛ julu degun caman bɛ yen n'o ye ji siraw ye garankɛ julu n'o ye dugu yɛrɛ kɔnɔ kɛnɛyako ye kalanko b'o la wa sirako b'o la garankɛ julu ni ka se ka yɔrɔw ɲɛda yɛlɛma yeelenko b'o la o tuma k'u ye dɔ kɛ garankɛ julu sɛbɛnnikɛla ko min kɔni maakɔrɔbaw ye k'olu y'a yira k'a fɔ ko jiginna tɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la k'u jigi fara musow ko ten wa denmisɛnninw yɛrɛ ko ko ni maakɔrɔw ko ko fɛn mun don garankɛ julu ko kuma t'olu yɛrɛ da kɔnɔ o tuma ko maaninfin sogo tɛ dun wa i kɛwale ye garankɛ julu k'o de bɛ nɛnɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ La Sirène kɔnɔ dede ale de ka sɛbɛnni don Buwa Jabate Naamu. Nouvel Horizon a kumana a ko di binkanni Ah. k'o bɛ ka kɛ sira kan sira min bɛ Jema ee Bamakɔ Han. Jema, Kayi. Subahanallahi. Kalo kelen kɔfɛ, u ye bandi 6, kamalenkɔrɔ gojogojo 6, polisiw, n'o ye Jema polisiw ye, olu ye tɛgɛ da u kan. O kɛra dɛ. Ja kun tɔ tora ɲɛmaaya ye. Et pourtant a don, a fɔra ko réseau yɛrɛ kunkolo k'o ye dan kɛ. Dan tilala. Payi. U y'a payi. U y'a salo payi. k'a kɛ komi ni muso ye a ka na sigi, sogo b'a kɔnɔ, barama a tɛ yen, e nana k'o yirankatani mɛn ka sin k'o barama dayɛlɛ ka dɔ salo. U y'a salo ten. Nka e ka nin misali, ni muso misali ma taa cɛ si fan fɛ fo muso. Komi muso de ka sogo yiran ka ca o. Aa, Elhaji. O de kɔrɔ b'a fɔra. Sabali kuma sera sa dɛ. Ala karamɔgɔ Buwa, Buwa, tiɲɛ la, foli kan ka kɛ Jema polisiw ma. An nisɔndiyara. I bɛna ye ko nin baara in, aa, k'u wulila ka jɔ a fɛ. O kɛra. Ka sabu kɛ kunnafoniw de tun bɛ ka se u ma sanga ani waati. Hali. Ko ayiwa, siganamaa min n'a a fɔra k'o ye dankɛ, aa, ko dɔ bɛ dugu dɔ la k'a n'u ka dugu cɛ ko kilomɛtiri 40 bɔɲɔgɔnko Jema yɔrɔ la yen. O fɔ yɔrɔ min, polisiw m'o bila dagirin da la. U sinna ka équipe dɔ wuli, n'o ka brigade de recherche ye. Maa min tun b'o ɲɛfɛ sa, o ɲɛmaaba, an'u wulila ka kɛnɛ minɛ. U taara u ka mobiliw ta, u ka motow ta, u sɛbɛkɔrɔ labɛn, melɔti, marifaw, k'olu bɛɛ lajɛlen ta. U taara yɔrɔ min na, u ye kamalen ye, u y'a salo, u y'a bɛndigɛ mɔnya kuma b'a la. Ayiwa, k'a ɲininka a tɔgɔ la, k'ale tɔgɔ ko OS, a si sanji 23 bɔɲɔgɔnko a bɛ o la. Denmisɛnnin yɛrɛ. Walayi, den daani. Subahana. Bibɔrɔn kasa yɛrɛ bɛ nin fɛ. Ka ban sɛbɛ ma. Kosɛbɛ. Fo tiɲɛni. Tiɲɛni sira da, ka taa sira datigɛ maaw la. Kamalennin, ala la, ale de taara kɛ chef de groupe in ye. Ni tɔw minɛna, ale tun ma se ka minɛ, ya kuma b'a la. U b'a minɛ tuma min, u y'a sɔrɔ pistolet o bɛ a bolo. A filɛ dɛ. O fila. Tiɲɛnikɛla. Bamanan marifa dilannen kɔni. O fana tɛmɛnen kɔfɛ, o bɔ yen. Muru b'a bolo. Ee, non, bandi don wa. Mori dɔ fana kɛn bɛ ka sɛbɛn dilan ka d'a ma, u y'o fana sɔrɔ a bolo. O kɔrɔ ye k'a ti minɛ kɛ. Nin dun y'a minɛlen ye. U bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ n'o de ye. A tɛ fanga ni foyi cɛ. U ko dibila wala ko baga wala siɲɛta baga, he kalo. Buwa Jabate. Élément, n'o ye polisiw ye, u ye tɛgɛ da kamalen. Payi payi. Maa 6 ninnu, olu kɔni minɛlen, olu ɲininkara u dalakan na. U kun y'olu bila bɔgɔ jeninen kan kaba, kuma bɛ a la. Nka tɛgɛ dalen filɛ ale min kan, a y'a tɔ bɛɛ fɔ. A ko di. Tɔ ninnu, n'o mɔgɔ 6 ye, dimanche marisikalo tile 8 ani araba marikalo tile 11 san 2026, k'olu ka jɛrɛjɛkulu, ko jɛrɛjɛkulu min bɛ tiɲɛli kɛ, association malfaiteurs, u y'olu de tɔgɔ da u la, ka tila ka t'u ladon kasobon kɔnɔ k'u datugu ye, ko yanni a tɔ a ka ɲɛdɔn. O de ɲɛdɔnnen, o de kɛra patɔrɔnba yɛrɛ tɛgɛ dali a kan, yafa b'a la. A ɲininkalen, a ma sɔsɔli kɛ koyi. A ko cɛ don dɛ. A ko ale yɛrɛ de ye patɔrɔn ye. A ko ko bi kɛ maaw da disi kan, o pɔsi fouillé, o telefɔni bɔsi maaw la, warimugu minɛ, o ko ale de y'a bɛɛ ye. Wa Garanke, i bɛ min kalama, mobili caman, kari caman ni personnel caman bɔ Bamakɔ k'a kunda Kayi kan walima k'a kunda Sɛnɛgali kan, ninnu de k'a daminɛ Jijeni, Kolokani, ka taa bila fo Sandɛrɛ, ka taa bila fo Kayi. Garanke, ninnu de tun bɛ mɔgɔw lajɔ k'u da u disi kan, fɛn fɛn b'u bolo k'a bɛɛ minɛ. E, tuma dɔ la, an b'a bɛɛ kɛ jadisiw ye. Wala ka sɔrɔ a bɛɛ tɛ. Ka sɔrɔ ninnu de kun A bɛɛ tɛ dɛ. U bɛ sira in dɔn, réseau bɛ yɔrɔ min na, u b'o dɔn. U b'a bɛɛ dɔn. Polisiw kan ka munumunu yɔrɔ min na, u b'o dɔn. Garanke, ko kan ka kɛ cogo min na, u b'o bɛɛ dɔn. Ninnu de tun ye tiɲɛnikɛlaw ye. O daga taara ka bɔ an da la. A filɛ dɛ. Buwa Jabate. Cɛni, u ye tɛgɛ da kan min kɛ, n y'a f'i ye cogo min, u kɛlen k'a salo, ayiwa, ko cartouche o fila o yera a bolo, muru yera a bolo, ya kuma b'a la, ani ayiwa moto n'u k'a ma ko hawuzu, o fana yera a bolo, ya kuma b'a la, ani tɔrɔsi o saba. Buwa Jabate, tɛgɛ dalen a kan min kɛ, a ka sokɔnɔla yɛrɛ la ye, 1,060,000 k'o jɛ yera ye. U b'o fana salo k'o fara kan k'a dɛmɛ dɛmɛ k'u ɲɛsin n'a ye fangabonda la, Jɛmakaw fɛ, ya kuma b'a la. Kunnafoni, an y'a bɔ sɛbɛn min kɔnɔ, Nouvel Horizon de o, Mahamani Ture a ka tɛgɛ nɔ don. Garanke, kuma ka ɲi. An bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ, an bɛ tila ka segin ka na, sabu kibaruya tɔ bɛɛ. Naamu. O kɛra, o kɛra. Naamu. An lafiyalen, an fɛrɛlen. Naamu. N balan i bolo don. Elhaji Garanke, jɔra ne bɛ n bolo don. Tiɲɛ. Le Soir de Bamako, maa min ye sɛbɛnni kɛ, o ye Laya Jara. Garange Laya, a y'a yira k'a fɔ min ye an ka armée ye, garange, hali bi min kɔni ye, i b'a ye k'a fɔ tasuma u bɛ k'o suru juguw kan. Sɛbɛnnikɛla ko, garange, kabini jamana in y'a yɛrɛ ta don min na, maa minnu tun b'a ni banbaanciw cɛ, garange, ni k'an ka jamana bila an yɛrɛ ka bolo kan, i b'a ye k'a fɔ don o don min ye san san sɔrɔ, don o don sanna yɛlɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, garange, min ye an ka Mali kɛlɛkɛcɛw, garange, b'a ye k'a fɔ u jo bɛ kɛlɛ la. Min ye kɛlɛ tɛ kɛ abada ni kɛlɛ hakilina tɛ, wa kɛlɛ tɛ kɛ ni kɛlɛ a minɛn tɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a mana k'a minɛn n'a hakilina fɛn o fɛn ye, nin bɛɛ lajɛlen ɲinini bɛ an ka jamana marabaaw fɛ ni k'a di kɛlɛkɛlaw ma. Sɛbɛnnikɛla ko a tɔ tora min ye juguw ye, garange, an k'u ɲini, an k'u ni diɲɛ fara. Nka n'i y'o juguw lajɛ k'a fɔ de k'an jɔn bɛ kɛnɛ kelen kan, ɲɛgɛn ɲɛgɛn, olu dogolen bɛ, sabu min kɔni anw bɛ k'olu ɲini, garange, nka olu dogolen bɛ, olu ɲɛ bɛ anw na. Sɛbɛnnikɛla ko kɛlɛ min bɛ ka kɛ dogodogonin kɔnɔ, i b'a ye k'a fɔ o ban ka gɛlɛn. N'o tɛ, kɛnɛkisɛjɛ kan, an bɛɛ filɛ nin ye ɲɛgɛn ɲɛgɛn, garange, janko an tɛmɛnen don ni ko wɛrɛ ye. Sɛbɛnnikɛla ko, garange, dugu maa jɛ kaban, armée bɛ munumunu salo minnu kɛ, maa minnu bɛ yɛlɛ sanfɛ, maa minnu bɛ munumunu kɛ duguma, garange, bɛɛ n'i ka taasira. A ko min kɔni ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ, i b'a ye k'a fɔ kunnawolo kunnawolo, armée y'o ɲini ka di malidenw ma tuguni. N'i ye Mɔti marabolo lajɛ, sɛbɛnnikɛla ko, a ko banbaanciw tun kɛn bɛ ka yɔrɔ caman kɛ u ɲa ye, ka yɔrɔ caman k'u fan ye. Garange, an y'a fan n'a ɲa bɛɛ lajɛlen da kolon ci ni k'an ka sebaaya sɔrɔ ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ye. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko min ye ni banbaanciw ye, mun de kelen b'u hakilina la, garange, ni k'o ta k'an ka faso Maliba sɛgɛrɛ? N'o tɛ, min kɔni ye kuma duman fɛn fɛn bɛ yen, laɲini fɛn fɛn bɛ yen, bonya fɛn fɛn bɛ yen, garange julu, an y'o ta ni ka ni banbaanciw sɛgɛrɛ ɛlɛ n'u ka bɔ fasoden juguya kɔnɔ, u ka na fasoden ɲumanya kɔnɔ. Garange, maa minnu bɛ k'u kɔnɔna suruku, u ka bɔ degun kɔnɔ, garange, u ka k'u yɛrɛ ye. Fakɔrɔ ni bakɔrɔ bɛ jamana in de kɔnɔ. Garange, jamana in tɛ tɔnɔmada. Munna kɛn bɛ ka ɲɛmacin ka bila jamana in na? U bɛ ka kɛ ka da danganiya jumɛn na? Garange, mun de b'a ko in kɔfɛ? U k'o ɲɛfɔ an ye. Nka minnu sɔnna, garange, olu hɔrɔnyara ka ban, olu farala fasoden ɲumanw kan. Nka minnu banna, garange, i ka da la k'a fɔ an kɛn bɛ k'olu ni diɲɛ de fara nin waati la. Min ye Mɔti ye, a dugu min bɛ n'o ye Sofara ye, garange, ko banbaanciw ka banbaanciya wale, i b'a ye k'a fɔ kun bɛ ka janfa belebeleba tigɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, garange, an sina ka bali ka kɔ Mɔti ni ka sin k'u a su kan. Min ye tasuma kisɛ ye, marifa ma ɲi dɛ. N'a b'a bɔrɔntɔ. Tɛ siran marifa ɲɛ, garange, o ye marifa kɔfɛ ye. Ni marifa daburu jɔr'i la, walahi, da kɔnɔ kuma bɛ yɛlɛma. Sɛbɛnnikɛla ko, garange, min ye sanfɛ baarakɛlaw ye, n'o ye armée de l'air ye, garange, u y'a suru cogo min na k'a suru min ye Sofara banbaanciw kan, i b'a ye k'a fɔ k'u ni diɲɛ fara. Dugaw ni waraw, olu ye tile damadɔ sogo sɔrɔ. Alamandi don, ala sɔn ni maa sɔn kelenw tɛ. Garange, sɛbɛnnikɛla ko, a ko Mɔti tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, i b'a ye k'a fɔ u y'u munumunu, n'o ye sannakuruw ye, garange, n'u k'u ɲɛsin ka taa dɔgɔnɔw ka fanfɛla la, ni k'u munumunu ka na min ye Segu marabolo la. Garange, banbaanci ninnu bɛ dugu marabolo fɛn fɛn la, u bɛ tu fɛn fɛn la, u bɛ kulu fɛn fɛn la, u dugu bɛ jida fɛn fɛn la, garange, u y'a sura bɛɛ lajɛlen kan ni k'u bɛɛ ni diɲɛ fara nin waati la. Garange, kabini a bɛ kɔnte fo k'an sɛgɛn kɔnteli la, a tɛ kɔnte bilen yɛrɛ. A bɛ fɔ de, min ye sannakuru ye, n'o ye avion ye, k'u y'a suru yan fɛ, garange, ni ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye, maa kelen sara, maa fila sara, garange, o tɛ bɔ da kɔnɔ bilen, sabu don o don anw de bɛ victoire kɛnɛ kan da la ka taa. An b'a fɔ ko vive l'armée. O tuma, Ala ka sebaaya d'u ma, Ala ka Mali taa ɲɛ. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ Le Soir de Bamako, Laya Jara, ale ka sɛbɛnni don. Karamɔgɔ Buwa. Naamu. N'i y'a bila, n b'a ta. A ta caw. L'Indépendant. Mun bɛ yen? A kumana. A ko de. Siyaka Tarawele Basaka, a ka tɛgɛ nɔ don. A ko cogo di? Aa, ko gazel ko gɛlɛya Bamakɔ je litiri 6000, ko tɛgɛ de dar'o kan maaw bolo, maa minnu ni jigojugutigiw don, u b'a détourner. Kanga dar'u ye o. K'u ka dabila, u m'a mɛn. N'i m'a mɛn, n'a tonna, i kelen b'a cɛ. Wulibali. Nin wuli ka jɔ in, a kɛra Direction régionale du commerce et de la consommation, o don, de concurrence, DRCC. O don. Nka olu ko ko sufɛ yaalala, n'a ko k'a ye Ala ye, ko maa t'a sɔsɔ, k'olu fana tɛ taama u kunfɛ. Ayi. U fana ye maa ɲini ka fara u kan, CECOGEC, polisi, gendarmerie, ala la, u farala ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ kɛ. O kɛra. Wuli ka jɔ in taara fan min fɛ, Banankabugu, Ɲamakɔrɔ, cité UNICEF, Kalabankura, ko dɔwɛrɛ tɛ koyi, yasa Tajiko min n'a ŋanamu ŋanamu bɛ fɔ, u ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la. Taji in dun bɛ gasoil de kofɔ, ko a ka gɛlɛn, a ka gɛlɛn k'a tɛ ye. Ja ja ja, marché noir, yuruku yuruku sugu, u b'an ka gasoil ta k'o sɛgɛrɛ. O ti bɛn. Kɛnɛ yɛrɛ kɔnɔ, ninnu ka wuli ka jɔ, k'u taara balimaw la, pompiste bɛ o la, gérant bɛ o la, gérant de station. Jagɛlɛya. Wa u taara balula min na dɛ, o yɛrɛ yɛrɛ de don koyi. U bɛ k'a ŋanamu ŋanamu. Jateminɛ bɔlen a ka sa, i bɛna ye ala la, Buwa Jabate, ja ja, u b'a fɔ ko taji ko ka gɛlɛn. Cɛ, gɛlɛya tɛ, a ŋanamu ŋanamu, o de bɛ na ni nin ye. Ya kuma b'a la wa, ko u y'a sɔrɔ bidɔnw fiw, olu bɛɛ lajɛlen salo bɛ ka bila yɔrɔ dɔw la. Maa ninnu ɲɛ dara u bɛɛ lajɛlen kan. Ɲɛfɔli la sa, Fuseni Banba, directeur régional du commerce de district Bamako, ko nin baara min filɛ nin ye, k'u b'a sɛbɛkɔrɔ labɛn de, wa k'a bɛɛ bɛ kɛ sufɛ de. An b'u kɔ, naamu. N'u y'a kɛ sufɛ, ala la, n'i nana ko gasoil, i b'u ka mɛn k'a tɛ yen, gasoil k'a tɛ yen kabini nin waati, k'a tɛ yen. Ja ja, olu yɛrɛ kɛlen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen salo ka kɛ bidɔnw kɔnɔ ani fiw kɔnɔ. Ya kuma b'a la. Marché noir. Bidɔn falenba, i b'o ye, fiw falenba, i b'o ye. Buwa, u ka nin baara jɛlen, aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko maa minnu b'a ta, u ni pompiste ni gérants de bɛ nin bɛɛ lajɛlen kan, k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ, wa k'u bɛ nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ, ala la, k'a bɛ kɛ sufɛ yan fan fɛ, ko dugu tilalen, mini citerne dɔ, k'u sina ka bali k'o ye ten, litiri 2000, ko o b'o kɔnɔ gasoil, u y'o o salo k'u jɔ fɔlɔ, ko e k'i jɔ yan fɔlɔ yan'a tɔ ka ɲɛdɔn. Buwa Jabate, fi 14, o falen dɛ, u y'o fana ye, barigow, u y'olu falen, bidɔnmisɛnnin, u y'olu falen. Ya kuma b'a la wa, ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa u ka marché noir de la. A dɔnnen don. Faamaw ka fɔ la, nin baara min filɛ, n'u bɛ nin kɛ dogo dogo ni dogo la, ko nin de b'a to an ka taji ko k'a bi gɛlɛya. Karatata. O de b'a to k'an bɛ min jɔlen aran na, ko taji tɛ yen, a don da, a bɔ tan, nin bɛɛ lajɛlen kɛra mun ŋanamu ye, k'an ka taji k'a détourner la, ka taa feere feere yɔrɔ wɛrɛ la min da ka gɛlɛn. Jamana yɛrɛ ye prix min fɔ, a tɛ feere o la, fo k'a feere sanfɛ. A filɛ dɛ. Wala ko nin waleya min filɛ, Buwa, n'an ma ɲɛɲini a la, ko a tɛ bɛn. Minnu kɔni filɛ ka wuli, Fuseni Banba, a ko hakililajigi la, tiɲɛ yɛrɛ la, k'olu t'a ko dabila, ko f'a ko ka ban de pewu pewu pewu. N'i y'a ko lajɛ, ko sigidalamɔgɔw, k'olu ka fara u kan, k'o de b'a to ko baara in k'a tɔ bɛ ɲɛ. Ɲɛ kuma b'a la, dogo dogo ni dogo, a tigi k'a minɛ man di. Ya kuma bɛ a la. Ɔ, nin wulikajɔ min kɔni kɛlen filɛ, ni Ala sɔnna ma, k'u t'a dabila fo fini bɔ, fo nɛrɛ bɔ. Ya kuma b'a la, maa maa ko nin sɔrɔ la, u bɛ tɛgɛ da i kan. Ya kuma b'a la, i laban i nɔngɔni, u n'o kari. O don dɛ. Sɛbɛnfura L'Indépendant, a bɔra kɔnɔ, u ka bi bɔli, Basiaka Tarawele a ka sɛbɛn don. Elajɔ, ni sɛni ma kusi mɛn, a bɛ paraw mɛn. Paraw, o ni bɔrɔkɔnɔbila don. Garanke, kunnafoniw tun b'an bolokɔrɔ bi alamisa. Garanke, nin bɛ dan sigi o la. Garanke, ni dun dan sigira an kɛ baaraw la, o y'an delina ko ye, an bɛ waleɲumandɔn kɛ, sabu diɲɛnatigɛ yɛrɛ ye waleɲumandɔn ye. Garanke, min ye k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Menaka, fo Anderamboukane, fo Tesalitɔ, Garanke, arajo minnu bɛ fura kɔnɔ, olu de b'u ka fiɲɛ tulukala munumunu ka bila na. Garanke, ko jɛkafɔ ka baara kɛcogo ka d'u ye. Jɛkafɔ, a bɛ kunnafoni sanuman di, a bɛ kunnafoni jɛlen di. Garanke, an tɛ sanu d'u ma, an tɛ wari d'u ma, u bɛ u ka fiɲɛ tulukala munumunu ka bila na. Garanke, foyi tɛ kanu ka baara ani baara ɲɛdɔn, o professionnalisme kɔnɔ. Garanke, o tuma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn, k'u ni cɛw yɛrɛ ye u ka danaya tali la k'a da jɛkafɔ kan. Garanke, n'an ye foroba foli kɛ, foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye, ayiwa, yan'an bɛ wele, hali bi an bɛ segin ni kibaruya kan min ye 8 mars ale hukumu kɔnɔna. Garanke, top étoile belebele bɛna kɛ Mali muso minnu bɛ Gabon sigi kɔnɔ, n'o ye association des femmes étoiles Bɛnkadi internationale. Garanke, k'u kɛn bɛ ka wuli ka jɔ belebeleba kɛ. I b'a ye k'a fɔ min ye top étoile belebeleba, o ni nin cɛba, n'o ye Alu Badara Jalo ye, min kɔni ye nin top étoile ye. Garanke, a bɛna kɛ karido, n'o de bɛna bɛn ni avril kalo tile 12 ma. I b'a ye k'a fɔ ka danaya bɛ jɛkafɔ kan, ko a tɛna fɔ jɛkafɔ yɛrɛ kɔ. Garanke, ka bɔ Gabon ka na jɛkafɔ sugandi, dɔwɛrɛ kɔni tɛ ko jɛkafɔ ka baara kɛcogo ɲuman, sabu ko jɛkafɔ lamɛn bɛ jamana in kɔnɔ cogo min na, wa Gabon sigi kɔnɔ, k'a lamɛnlen bɛ o lamɛncogo kelen na, k'i b'a fɔ k'i bɛ Mali kɔnɔ yan. O de kumu kɔnɔ, Garanke, u y'u wakili ta ka dan kan. O tuma janko an ka k'u kuma da ye, an ka kibaruya lase diɲɛ ma k'a mɛn. O tuma min ye jɛkafɔ fana ye maa min délégué, o ye Elhaji Garanke Julu Kamara. E de ye jɛkafɔ ka envoyé spécial. Ni Ala kira sɔnna ma, Inshallah. ni taali ma kɛ sini, taali bɛ kɛ sinikɛnɛ. O tuma min ye Elhaji Garanke Julu Kamara, ale sen bɛna don kirikɛla dɔgɔkun 2 walima dɔgɔkun 1. O tuma o bɛ tali kɛ baara yɛrɛ kɛcogo kan Gabɔn sigi kɔnɔ. O tuma Garanke, an b'a fɔ ko Ala ka taa ni ka segin, Ala k'a nɔgɔya. O tuma Ala k'a kɛ nisɔndiya kɔnɔ, Ala k'a kɛ hɛrɛ kɔnɔ, Ala k'a kɛ bonya kɔnɔ, Ala k'a kɛ karama kɔnɔ, Ala ka nin kɛ boma ɲɛnabila ye. O tuma san o san an ka ye nin kɛnɛba in kan, taa ni ka segin ɲuman, Ala k'o nɔgɔya. Garanke, o tuma an bɛ bi ta bila yan. Mamudu kun ko k'i komi ko k'a tɛ ta yan o, n'i y'a ta Gabɔn dun? Hali bi yan, o tuma n'i sera ka kariya k'a ta ye, e ka kariya ka na n'a ye, i kana yira n na yan. Ni min bɔra o la, o tɛna f'u yɛrɛ kɔ. Nɛgɛtigi, an bɛ Jakite ka fo ka waleɲuman dɔn k'a ni ce a ka wulikajɔ la min ye kabini 5 heures du matin. Mamutu Kamara, radio Jɛkafɔ officiel ni YouTube ni TikTok, ale kɛn bɛ k'i wakili don la nɛgɛtigi yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ. E ni ne, anw de y'an wakili don bi baara la. O tuma an b'a fɔ sa, aw ni ce ka tulomajɔ la, a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam.